السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفق روح بركة في كلامنا واجعل أفئدة كثير من الناس تحوي إليه. الحمد لله ثم الحمد لله. أمي الله سبحانه وتعالى فوق تندو نيجا بركة مسامي نفوليكا كان مسامي نتندوليكا كان مسامي نيادا من النوبة كونشة مين يسانغلو أني دكولو فنزة مين نكالفا أونا مين يالاتجي أنكلينكلي كاسيكا بوانغا دو كونو كبيورو نسيجري أمي أو مسافو كيسي نمن بركة نيني كوكي أنكو تجيباكا محمد صلى الله عليه وسلم no soli yereye koka doki yereye walma doke ika dosro kadaka ala na kambeleke ya shuru muhammadu ka kaba o aw minu yeli man ya joyisa kay doke wala saka dosro odela antisike ola ka soli ke asina buluka no e sahaba uye ani dinani asinzi baga anka faso malikono walma farafina gunka. Alhamdulillah walanda mi no dila awma yanami do akono ami fulike nyemawla jamaatu kono krenkreni yana amiro annaibu amir ani anga ma krenkrele minu no lu welela anga jalsan keneka no ye anga famala mawye kasi anga limamela kauma kase dugu kelenkelen na bela jene dugutigiw ma ananga missionnaire olu minu be keneka afima anajema walanda min dilane ma odeye ko selin nafa imam mahdi aye dakurunya minu foka walma aye munye oka walma aye dakurunya min foka o ni alaje jama'atu islamiyatul ahmadiyya an sinsimbere o folo odeye qur'anai kadaka a fola kurana kono amana nyangami fanfena walma amana fonyongo fanfena anga segi kata alama anaka chide faruduhu ila allahi wa rasul odela imam mahdi ay dakurunya minu fo selika ibina ye ansinsimbere obeke qur'ani o min jigila alakira kan sallallahu alaihi wasallam ni sigi ka laje o selini alakira sallallahu alaihi wasallam anaka sahaba yake chesiri kono uyu jija chugo bela jenena ka nyefo chugo bela jenena walma ya bara ke kayira kallama lamalu ke katama kama katama ukala buguda utogodaw ani sigida ukilingili na bela jenena kadaka nafando de be ala nga alakira sallallahu alaihi wasallam ale ya dosa ale tagalen ko fe dine bela jenen be ta sinsi femin ka no eseliye abina nashi kadaka dine ere na nashi komi dine obina nagasi foka ta se al josem belele ba ere ma ni ode islam ya ere siga shitala ofuna bina nagasi de ajorola hamina aklala ka foka bla ko aya janto la sa dine ntina to popa polati de siga shitala ma do binana yoro minu nyagamina walma nyina nkeme yoro minu ko
kana o dakurunyew kana o bila kɛnɛ kan maaw kun ye minnu mina tulonkɛ ye ka o mina sɛbɛ ye wa n'i ye a lajɛ fana Allahu subhanahu wa ta'ala y'a fɔ Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuranɛ kɔnɔ huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasula minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yuallimul kitaba wal hikma hikma min ni o bɛ i ka dɔn k'a fɔ diinɛ kɔnɔ n'o ka kan ka kɛ sababu ye ka diinɛ yɛrɛ k'a da kɛnɛ kan ko bɛna na kɛ o ye alakira ye ko wa ko fana bɛna na di alakira ma tuguni walima alakira ka lasigiden nin ma walima a ka baarakɛla nin ma donc o hikma Imam Mahdi a bɔra n'o minnu ye ni maaw ɲina n'o kɔ an bɛna n'an dasela minnu ma insha Allahu ta'ala Allahu subhanahu wa ta'ala ko kuranɛ kɔnɔ kuranɛ sura 23 o daminɛ na الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم أيني فوكتاسي فين ولون فلاما أكو مؤمنون olu wasala u gaina mu'mini duman godo min ye seli jo ni ala nyesranye uma dauma u klala ka u kodo klongewla uma dauma u yamari ala jaga min bolila u be o jaga bo uma dauma ubu janto u ka tarafe bolola walma u ka kursi jalawla Imam Mahdi alayhi salam ayeni dakurunye dotanna ako niye alaje falaha ye dakurunye min be ganyeli fo me ganyeli yere walma ka ganye ko ikado ka fo o dakurunye yere o ye ala fusa manti do ye no ye falaha ye ko kadaka ni nana arabukan denjela kibina ye najaha fana be on najaha ani falaha u bo me nyon fe nga u bi nyon sanfe on ni ye alaje najaha koroye walma o tamashin ye ina fo ma min wulila ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la ale selen ko kɛlɛkɛyɔrɔ la ye aye jokidaw sɔrɔ nga kɛlɛ bana a ganyena a segila kana so nga ni jokidaw nana o kɔrɔ ye bamuru y'a sɔrɔ kɛlɛkɛminɛw y'a sɔrɔ a banale ko segila ko de ye najaha ye nga ni ye a lajɛ tuguni ma min n'o taala kɛlɛkɛyɔrɔ la jokida foyi ma sɔrɔ ale ye kɛlɛ kɛcogo yɛrɛ ɲuman na a segila kana so ka sɔrɔ foyi ma ale sɔrɔ k'a bɛ fɔ o tigi ma ko falaha n'i ye a lajɛ k'o kɔrɔ ye muminu an sigiyɔrɔmaw la dɔw bɛ yen olu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la sigasi kɔni t'a la nka olu jɔkilen don dɛ wa dɔw fana bɛ yen o bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ na o bɛ na so o y'a sɔrɔ alhamdulillah olu labɛnnen nana foyi ma olu sɔrɔ wa kɛlɛ jala u la ko qad aflaha almu'minun ko dakurunya ni ka b'o yira halisa n'i ye a lajɛ o dakurunya ni walasa e ka se k'o sɔrɔ walima e ka se ka kɛ o kɛbaga ɲuman ye ko fɔ fɛn 7 bɛ yen an bɛ an janto o la ka d'a kan n'i ye a lajɛ sankolo ye 7 ye sankolo ye 7 ye sɔfani marwa o ye 7 ye alikaba bɛ munumunu 7 selila yɛrɛ a ɲɔnsɔn 7 bɛ dugu sɔrɔ ni fɛn 7 ni k'i ka dɔn k'a fɔ hikma dɔ de bɛ nin na o hikma o la selila ɲuman fɔ e ka kɛ selila ɲuman ye e b'i jija o fɛn 7 ni o bɛ dugumakolo sɔrɔ o la sa a nana a di seli min ni a bɛna dakurunyaw dɔw kan ka nafa dɔw kan walima ka dakurunyaw dɔw kan ka maaw sama ka na o ma a ko sɔliyo k'i ka dɔn k'a fɔ o sɔla o dakurunyɛ ko o sɔlatu k'o dakurunyɛ bɔla sɔliyo o sɔliyo ko ye jumɛn ye el harku wal shayi ko ye mun ye jenini walima wusuli jenini walima wusuli sigasi t'a la walasa ne ni e ka se ka nafa sɔrɔ seli la ko seli kɔrɔ dɛ n'i y'i sigi k'o lajɛ fo ka baara dɔ kɛ e ni na walima a k'e ni jeni walima a ka e ni wusu nka o bɛ kɛ cogo di fɔ lamaga minnu walima baara minnu walima jɔli minnu n'o bɛ seli kɔnɔ fɔ ne ni e ka kɛ o kɛbaga ye n'i ye a lajɛ bi seli
o min ye silamaya jɔsenba dɔ ye walima ni silamaya bɛɛ lajɛlen bɛ da o kunna o seli o bɛ anw bolo cogo min na e bɛna ye alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛ min nɔfɛ o de ye walasa selibaga yɛrɛ yɛrɛ e ka kɛ selibaga ɲuman kɛbaga ye ko fɔ seli ka se ka ni walima e ni jeni walima k'e ni wusu o de la n'i ye a lajɛ imam mahdi ale b'a fɔ ko walasa aw ka se ka kɛ fɔ i k'i janto fɛn dama dɔ la a fɛn fɔlɔ ka seli kɛ a waati la tuma o tuma ni seli waati sera e min bɛ fɛ seli ka se ka nɔ bila e la walima e ni na e min bɛ fɛ seli ka se ka kɛ sababu ye ka e minɛ k'e wusu walima k'e minɛ ka e jeni i n'a fɔ sogokuru o bɛ tigɛ tigɛ ka bila dibi la cogo min na ko e ka kɛ selibaga ɲuman e ka gɛrɛ ala la ka gɛrɛ ala subhanahu wa ta'ala la ko fɔ e k'i janto seli waatiw yɛrɛ la ka seli kɛ a waati la a ko n'o bɔra ye seli kɛli a waati la ko i ka dɔn k'a fɔ ne y'o kɛ k'i fana b'i jija waati o waati n'i bɛna seli e k'a dɔn n bɛna seli mun kama walima ne yɛrɛ ka seli yɛrɛ n bɛ seli kɛla mun kama ka d'a kan n'i bɛ baara o baara kɛ ko i ka dɔn k'a fɔ e b'a kɛ i b'a kɛla kun min na walima mun y'i bila a la ko fɔ e ka se ka kɛ o kɛbaga ɲuman ye a ko n'i fana ye a lajɛ tuguni seli walasa ka se ka nɔ bila e ni na ko i bɛ dakuru ɲɛ minnu taga ni ka segin k'i k'i jija i ka olu dɔn ka d'a kan n'i y'i sigi k'a lajɛ seli yɛrɛ a bɛ taa fɛn belebeleba saba la n'o ye jɔli ye kimirimina ani tenturu ye jɔli i ka dɔn k'a fɔ dakuru ɲɛ dɔ bɛ fɔ o la kimirimina n'o ye ruku ye dakuru ɲɛ dɔ fana bɛ fɔ o la mais min fana ye tenturu ye dakuru ɲɛ dɔ bɛ fɔ o la o dakuru ɲɛ nin kelen o kelen ne bɛna fɔ o dakuru ɲɛ nin a fɔli nɛnkun na farisogo fana b'a yira wa ni fana b'a santi o kɔrɔ ye ni bɛ a dɔn ko anw yɛrɛ bɛ fɛn jumɛn na k'o bɛ kɛ cogo di e k'a lajɛ ko taamasiyɛn fɔlɔ yɛrɛ filɛ ne ni e ɲɛkɔrɔ a lajɛ tumana min na ni dɔnkilidala n'a wulila k'i jɔ masakɛ ɲɛfɛ walima maa ɲɛfɛ maa min ni a bɛ fɛ k'o tan don i b'a ye a bɛ wuli k'i jɔ de a jɔlen kɔ sisan a bɛ sɔrɔ ka dakuru ɲɛw taga ni ka segin ka lamagalamalu kɛ ka geste kɛ min b'a yira k'a fɔ a bɛ ka dakuru ɲɛ minnu fɔ a bɛ bɔla nin na k'o de kosɔn selibaga ɲuman fana o bɛ o jɔli o de kɛ o la o jɔli la fusamanti sa n'i jɔla i bɛna dakuru ɲɛ jumɛn fɔ alhamdulillahi rabbil alamin tanto bɛ ala ye min ka bon ni danfɛn bɛɛ lajɛlen ye walima min ta ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ye alhamdulillahi rabbil alamin siga si t'a la dakuru ɲɛ nin o de ye alahu subhanahu wa ta'ala ka tantoli de ye n'i dun bɛ fɛn o fɛn tanto a ɲuman ye e b'i jɔ de i b'i jɔ walasa k'i ka tantoli yira ka lamagalamalu kɛ ka yira tigi la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la i kanu bɛ na walima i ka di n ye ko selibaga baara fɔlɔ min n'a b'o kɛ a b'i jɔ ala ɲɛfɛ ala a jɔlen kɔ a bɛ sɔrɔ ka dakuru ɲɛ nin fɔ o la o dakuru ɲɛ nin fɔli i b'a ye ale yɛrɛ bɛ geste dɔw kɛ minnu b'a yira k'a fɔ ko n'an bɛ ala subhanahu wa ta'ala tantoli la a ko i ka dɔn k'a fɔ dakuru ɲɛ filanan n'o de ye ruku ye tuma o tuma ne bɛna taa ka taa i kimiri mina selibaga ɲuman i bɛna dakuru ɲɛ dɔ fɔ o ye ruhaniya ye o dakuru ɲɛ nin o min bɛ fɔla nɛnkun na ko fo ka nɔ bila nin na o bi sɔrɔ waati o waati e bɛna n'a fɔ subhana rabbiyal azimi o y'a sɔrɔ e fana kurulen don walima e bugulen don i ka dɔn k'a fɔ masa ɲɛkɔrɔ masa min ka bon ka d'a kan adamadennin yɛrɛ ka dancogo yɛrɛ la fɛn o fɛn ni ale y'ale o bonya a dala la k'a bonya a sɔn a ka bonya ye i b'a ye a yɛrɛ ni b'i kuru walima a b'i kuru o tigi ye o kuruli la sisan i b'a ye a bɛ kumaw fɔ a bɛ tantoliw fɔ o dakuru ɲɛ na a b'i kuru k'a yira k'a fɔ e de ka bon nka n'i dun ye a lajɛ alahu subhanahu wa ta'ala ka bon ni danfɛn bɛɛ lajɛlen ye o de la selibaga yɛrɛ tuma o tuma n'ale y'i kuru walima a y'i kimiri minɛ a bɛ dakuru ɲɛ min fɔ subhana rabbiyal azimi saniya bɛ masa ye e masa min ka bon ni bɛɛ ye komi e ka bon ni bɛɛ ye wa n jɔlen tɛna se k'o kɛ dɛ wa ne kurulen filɛ k'a yira e ala subhanahu wa ta'ala la ko wa e de ka bon wa ne de ka dɔgɔ ni dɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye selibaga de bɛ nin yira a ko tumana min na selibaga fana ale bɛna na ka na i ten da
a bela jenen dile Allah subhanahu wa ta'ala ma wati mina abe dakurnya min fana fo o de subhana rabbiyal a'la Imam Mahdi abe dakurnya wala abafo ko jon fana ni dame ma min ka sangorotala ere damala ko ni sangorotala no kateme fen bela jeneka walma kateme ika ola ebaye ibi nyongri iti da nyongri ma ibi ka hine to yira ibi kuru iti da oma iba yira ka fo wa a min sa korotale no ni bela jenede wa ne ere fana ye maula ma jigile ye bela jene duguma e ala nyekro ko selibaga de beni yira Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ode la selibaga ko fo anga do ame o dakurunya fanfe folaniye korodo de be ala wa obara keli tese ka nobla andu sukuna ko fo fenfla olu ka nyongo soro ala o fola edmai ode inni ani ifar sugo mime ni nobla nina ode dakurunya niye ka yira ka fo ala ede ka sen korotale do katime bela jenenga ode la ala mfar sugo fana yo de yira kombe ka sen korotale do katime bela jenenga wane ere fana jigile fle jigili kodala ode la ko seli baga beni yira do abe feka mun fo seli dabo kunye munye seli dabo kunye kana Allah subhanahu wa ta'ala ka kama sayira ni Allah subhanahu wa ta'ala ka masaya be yirala ka yira ka fo ala ye torongoro bela jeneke anye no e joliye no e kimiri minaye fo ka ta se sujuduma Allah subhanahu wa ta'ala danfeuna ayeni bela jene mina ko karaba ka di anuma ayi adamadini bonya de ala ayeni mbeke anye wa sarad meme anbolo o de ala barkadai o ala barkadadi o de la magalindi o la magalin o bayira ala mafo nenkuna wa midda ndi dauma wa mayira farsugola kafo tana iye min kanye asarate anbolo wa ambela jenen na lenfle kana anyere di alama kada ka sarate anuna o la magalule la sa o la anbina anyongri anti dauma ama kimirimina anti dauma ama anteda Allah subhanahu wa ta'ala nyekoro Imam Mahdi aben da kunyewde di awma Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Islam zindabad Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar ode la kibina ye selibaga nyuma abi kashi abi hihi oye munye ka yira ka fo ki ka hine yira ka yira ka fo ka doya yira ko awma yewa tumamina de daleno abasenga de ni mi kashi ko yala abi nod membla abala abe hine de jira de okora etuma ni de daleno abasenga abi kashi abi hi a de ni mbe amina kabla anaka korode walma deni mba ikado ka fo abe deni mina ninga ladu nganya de walma bi hine ala oye bani deche ko nga siga shitala Allah subhanahu wa ta'ala ka hine ka bo anaka jonte katime dena bacheka ko seliba nyuma ekelengo ki ka doya yira ekelengo ki ka majigi yira ekelengo ka yira Allah subhanahu wa ta'ala la chana se foiteneye wa minyere sebenyo odaye mbela jenen nana kana nyere bakundi alama ko watida nibe o santé o kora ni ba yira ka fo tiana a ne refle ni baramina ali ni fana tisarabo wala no tisarabo wa ala mbefle ala nyekoro ko ni watide la nibina na se fo kana se jiboli manyekono o watila tina dauma ire ka miri kono nana dusukumbe tani ka se ke fo ibina hihi ke ibe nyejibo tumana mina niyo kesa siga shita ala ko tigila mogo Allah subhanahu wa ta'ala be olumina ko bla anaka koro ko de koson Allah subhanahu wa ta'ala aben dakurnya di ako Qur'ana kono ki kado ka fo mawbe yi olubi arjine flasoro arjine folo no e laharaye arjine flana no e jiaye ko arjine mi no be jian kono ya ko tisro foila walma o tisro feo fona kela selindi seli kono kadaka koni ye tumana mina nibe selina ki kado ka fo Allah subhanahu wa ta'ala relation dobe eni ale chela
ni eni Allah subhanahu wa ta'ala min ta dan fen bela jene fen bebe min ka mara kono ni ikado ka fo lindo duna eni aleche wa fen bela jene na ke etaide Imam Mahdi aban shuka kenika ako aw ma yewa tumana min na ikado ka fo kanu ode kama kameleni ani sunguruni nu ye furuke furukele ko fe nolu nana kana ye ko damu te furu ni kono nana kikado ka fo furu misade ko wa silama fana eke ka selike ebe ka selike enyemala ete ka damu soro sella abena laba mu fana na ina je seliko de wode dakurunyo de betakani ka segila neni aw yesisa o dakurunyo muye ko aw nye selin damina kabina aw nyere selin damina foi mayelema aw ka kewalula wa aw nyere be min nyini na no edo aw yeselin kono aw tika ko shisoro wa dusukumi no waswasulu minge ikado ka fo ko selibaga ani alache ni tola otugola ni ema joli ke aketugola ka ruku ke aketugola ka sujuru ke aketugola ko wa eni kadama ma aw nafara Allahu akbar ako ole ko son tuma do la dusukun bo yira wa tuma do la dakuru nya yere fana bo yira kadaka min be sella ni mi no sebetaye walma otala obena ye ka selim bela jene kono nana ni no mabla nina walma masika ke Allah subhanahu wa ta'ala masunya maye kadaka shurutu dobe seli kono nana harakatu lamagal dobe seli kono nana make o kebagaye comme make o kebagaye dun ko son no masika bla nina wa dakurunya nunu mina fotodi ko est-ce que seli nyere chando wa walma seli ni nafambe alawa o dakurunya mina fo dusukumbe ata Allah subhanahu wa ta'ala abode dakurunya di aw masa ako ya ayyuhallazina amanu aminu ko kaliman yana la tatabi'u khutuwati shaytan akanatuku shaytana ka senoni kode ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر أكون نوصنا كتبو دكورنيا نونو نوفي نوه شيطانا نوفي تاماي سيغا شيطالا أبنا أو يا ماريا كولانغولو لا أبنا أو يا ماريا فهمنا فهمي نوتي نيوماويه سيلي بغا جمع كانغان جانتو أوديلا arjina flamin fola obi soro min de la sisa ko neni an ka se kan jija ko o de nyenyini ko ni mami ye o doni soro siga shitala ko enake tono do soro baga selila walma ena noro do soro selila ina fo anyini me an fe chigomina kadaka alakira sallallahu alaihi wasallam ni alaje ayella be min ke seli kono ayella be min ke seli kama ibado bara shite islam yakono ni o la be nyono kera ola wala be dumay kikalaje tuma ni alakira sallallahu alaihi wasallam na selijita abe dakurnya do fo no ya shartu ye a fola dumay ebe tama walma ebe jike minankono minami saniano ka klaka jini resania kadaka makobe saniana nimi no sanma nana makobe o sanma ka segi Allah subhanahu wa ta'ala ako tuma mina niye olaje alakira sallallahu alaihi wasallam ka kewale ba minye abena tama katami abeta do nyigen kono ikado ka fo abena do nyigen kono wati mina abe Allah subhanahu wa ta'ala deli ala kase kale latanga noko uma annoko fitini na belilba amada uma boto nyigen kono abita kurnye do fo no Imam Mahdi abe makobe ndela ko shartu minun ni an kanga ko keseli kono ko ni mbela jene ye lamgali doye an kanga ka haklito la madama ni an nana kanan tigedi ale Imam Mahdi ma wode la ni alaje baya shartu yere kono nana ayen nafan ba min fo ikado ka fo sella ako echeoche muso ne nana ke min tigedi ale Imam Mahdi ma ako i janto seli farda duru la de emi yeche sodo jole no e Allah subhanahu wa ta'ala ka yoroi nabe fo mako masjid tenduru yoro ko wa ni toro mesoro ko werete kiki jija ikata seli o jama seli yoro la kadaka nafan bado debe ola wa ikado ka fo shurutu mi name ko du fonye no yella magali fe be ke seli kono ko anga jija chuko bela jenena wala sa anka nafasro sella wal masali ka seka nobla aun nina
ko anw ka se k'an jija k'o ɲini dɔɔni dɔɔni ka taga o de la an bɛna dakuruɲɛ jumɛn fɔ ko maa na se nin bɛɛ lajɛlen na wa n balimakɛ n balimamuso a dɔn seli yɛrɛ nafa ye jumɛn ye Allahu subhanahu wa ta'ala a bɛ ɲininkali min kɛ i ka dɔn k'a fɔ arijinɛ kɔnɔ maa caman bɛ yen n'olu talu yɛrɛ sɔrɔ jahanama kɔnɔ Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ u ɲininka mun ye aw se yan a ko anw kun ma kɛ selikɛbaga ye o seli kɔni o dakuruɲɛ min ta mɛ ko anw ma kɛ selibaga ye o kosɔn anw y'an yɛrɛ sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ jahanama kɔnɔ ko i ka dɔn k'a fɔ anw kana sɔn an ka taa bi o nemisa kɔlɔn kɔnɔ dɛ a ko ni maa min bila o nemisa kɔlɔn kɔnɔ k'i ka dɔn k'a fɔ e tɛna nafa sɔrɔ seli la wa ne ma nafa sɔrɔ seli la k'i ka dɔn k'a fɔ hali bagan ka fisa ni e ye ka da ka Allahu subhanahu wa ta'ala a b'o dakuruɲɛ fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ maa minnu k'i ka dɔn k'a fɔ ɲɛ b'u fɛ nka olu ti ko ye dusukun b'u la u ti mɛnni kɛ u ti dusukun ni i ka dɔn k'a fɔ a ti faamuyali kɛ tulo b'u fɛ olu ti fɛn ye ko Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ k'o maa minnu tɔgɔ fɔ dɛ k'o de ye maaw ye maa minnu n'olu ka cɛsiri ma kɛ seli kɔnɔ fiyewu walima u m'u labɛn seli yɛrɛ ɲɛɲinini kama walasa ka kɛ seli ɲuman kɛbaga ye k'i ka dɔn k'a fɔ o tigilamɔgɔw k'o de ye maa nin ye e m'a ye ko Allahu subhanahu wa ta'ala nana fɔ ulaika kal an'am bal hum adall Allahu akbar Allahu akbar zindabad zindabad o de kama alisa Allahu subhanahu wa ta'ala a bɛ dakuruɲɛ min di ni ka anw sama ka na nafaba min bɛ seli la o dakuruɲɛ o dɔ filɛ Allahu subhanahu wa ta'ala b'a fɔ aqimu salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar a ko seli a y'a jija a kɛli fɛ dɛ ko ka d'a kan anw bɛɛ lajɛlen ye jɔni jurumitɔw ye nka mun bɛna jurumi nin ko ka bɔ anw na ko a ye seli jɔ ni seli jɔli sisan ko i ka dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye ka jurumi ninnu jɔsi ka bɔ anw na walima ka anw sama ka bɔ kolankolonw na a ko i ka dɔn k'a fɔ o tigilamɔgɔ maa minnu bɛ seli jɔ n'o ye o tigilamɔgɔw bɛ kɛ maa dusukun lafiyalenw ye i ka dɔn k'a fɔ diinɛ kɔnɔ i n'a fɔ an ye labɛn minnu fɔ nin ye e k'a ye alakira sallallahu alaihi wasallam tuma o tuma n'a y'i labɛn cogo o cogo ka na seli fana kɛli ma a ti dan o ma dɛ nɔgɔ kɛn bɛ a fari yɔrɔ minnu na a bɛ ninnu ko k'a jɛ k'a yira Allahu subhanahu wa ta'ala la wa se tɛ ne ye wa ne se ka foyi kɛ ni na ka d'a kan ne ti o yɔrɔ dɔn nka nɔgɔ bɛ n fari yɔrɔ minnu na n bɛ olu ko ka na e Allahu subhanahu wa ta'ala ɲɛkɔrɔ walasa e Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ ni min yɔrɔ dɔn e ka kɛ o kobaga ye. Nare takbir. Allahu akbar. Nare takbir. Allahu akbar. A ko i ka dɔn k'a fɔ seli nafaba dɔ de bɛ a kɔnɔna na n'o ye jumɛn ye ko Allahu subhanahu wa ta'ala ye seli faridaya anw kan walasa anw ka kɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ka jɔn ye ko wa jɔn i ka dɔn k'a fɔ ale bɛ baara kɛ ni masa ka yamaruya ye mɛ tuma dɔw la walasa masa ka nisɔndiya ale kɔrɔ k'i ka dɔn k'a fɔ a bɛ baara dɔw kɛ walasa a ka yira k'a fɔ ko ne yɛrɛ ka masa ka di n ye ka d'a kan masa ye kado min kɛ a ye walima o ye tɔnɔ min di a ma o tɔnɔ ni nafa bonya kama i ka dɔn k'a fɔ ale bɛ baaraw kɛ baara minnu n'o b'a yira k'a fɔ ko Allahu subhanahu wa ta'ala i ka di n ye o de la n badenw seli ko a nafa dɔ ye ko mɛ maa min ti tɔnɔ nin sɔrɔ dun walima damu min bɛ o seli kɔnɔ ni e t'o sɔrɔ dun k'i ka dɔn k'a fɔ e bolo bɔla seli nafa bɛɛ lajɛlen na walima e bolo bɔla diinɛ nafa bɛɛ lajɛlen na o de la k'o tigilamɔgɔw ye diɲɛ nin kɔnɔ yan fiyentɔw ye ka d'a kan ko Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ a fɔ kuranɛ kɔnɔ wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma a ko ni maa minnu kɛra fiyentɔ ye nin dugukolo nin kɔ ka yan ko lahara jɔ don o tigiw fana na kɛ fiyentɔw ye dɛ o ye maa jumɛnw ye maa minnu n'olu ma se ka nɔɔrɔ dɔɔni sɔrɔ seli kɔnɔ maa minnu ni Allahu subhanahu wa ta'ala ma se ka olu ma se ka gɛrɛ ɲɔgɔnya kɛ Allahu subhanahu wa ta'ala la ni seli ye u dusukun fiyelen don dɛ wa olu niw fana tola nɔgɔ kɔnɔ dɛ olu tɛna kɛ Allahu subhanahu wa ta'ala masuruɲamaa ye dɛ ko i ka dɔn k'a fɔ olu fiyelen don tɔnɔ ma cogo min na walima damu min n'o bɛ seli kɔnɔ o fiyelen don o ma cogo min na ko lahara jɔ don olu fana na kɛ fiyentɔw ye dɛ
ko note n'a sɔrɔ a kɔrɔ jɛ ye maa minnu ye fiɲɛtɔ ye dugukolo nin kɔ kan yan ko lahara jɔ don olu fana n'a kɛ fiɲɛtɔ ye ko n'a kɔrɔkɛlaw ye i ka dɔn k'a fɔ jalaki o n'a kɛ ala ta ye dɛ nka kun ye jumɛn ye ni min ka kan ka yeli kɛ walima ni min ka kan ka gɛrɛɲɔgɔnya kɛ ala subhanahu wa taala nɔgɔ kɛ mɛ k'o fin o ni ala subhanahu wa taala ti ɲɔgɔn gɛrɛɲɔgɔnya a ko e k'a lajɛ a bɛ na hadisa dɔ la imam mahdi a bɛ nin dakuruɲɛ walawala nin fɛn fɛn bɛ fɔla nin ye malfuzati kɔnɔna ye a b'a fɔ ko i ka dɔn k'a fɔ jamakulu dɔw olu donna silamɛya la u donnen kɔrɔ ko silamɛya la u nana ɲini alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam ko n'a sɔrɔ i tun bɛ se ka seli ni o bɔ silamɛya kɔnɔna na k'o de tun ka d'an ye o la alakira sallallahu alaihi wasallam a ye dakuruɲɛ min fɔ a ko la khayra fi dini la salata fi a ko i ka dɔn k'a fɔ hɛrɛ tɛ diinɛ kɔnɔ seli tɛ diinɛ min na o kɔrɔ ye hɛrɛ tɛ diinɛ na ni seli tɛ a la a ma dan o ma imam mahdi halisa a bɛ nin dakuruɲɛ walawala a ko hadisa wɛrɛ bɛ yen min b'a yira k'a fɔ ko n'a sɔrɔ nabila nuhu ko seli farida 5 n dil'o ma k'u ka maaw tun tɛ halaki Nare takbir. Allahu akbar Nare takbir. Allahu akbar Ahmadiyya. Zindabad Ahmadiyya. Zindabad Ulama Ahmad ki. There. Nare takbir. Allahu akbar o de la a tilala k'a fɔ a ko ahmadisiw ahmadiya maaw a ko aw min nana ka na a tigɛ di ne imam mahdi ma a ko aw dɔ la kelen tɛna se ka ne ka baya dafa ni sɔrɔ aw ma seli kɛ a kɛcogo ɲuman na dɛ ni sɔrɔ aw ma seli kɛ a ɲinina aw fɛ cogo min na dɛ aw kelen kelen tɛna kɛ ahmadisi ɲuman ye dakuruɲɛ jɛlen na ko ni aw ma seli kɛ i n'a fɔ a ɲinina anw fɛ cogo min na o de la n badenw n'i ye a lajɛ jama'atu islamiyatul ahmadiyya ale ye kitabu bɔ kitabu min n'a bɛ kuma seli yɛrɛ de kan waati bɛɛ lajɛlen na ko anw bɔn bɛ min na anw ka se k'an jija munna an bɔr'o la ka d'a kan ko an ɲɛma la ko fiɲɛ dɔw bɛ o la o fiɲɛw walasa ka na o dilan i ka dɔn k'a fɔ jamaatu kɔnɔna na ko aw ahmadisiw ko maa dɔw bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ olu ka seli ye komi sebakun ka kabakisɛ tɔmɔ maa dɔw bɛ yen olu ka seli ye komi sɛ ka kabakisɛ tɔmɔ k'i ka dɔn k'a fɔ n'u y'o seli teliyaba kɛ u bɛna na mun kɛ ka tila ka n'u sigi k'u tigɛ ja ka duwabu janba kalan Allahu akbar a ko nka i ka dɔn k'a fɔ seli yɛrɛ yɛrɛ a dabɔkun ye ko e ni Alahu subhanahu wa ta'ala ka kuma ɲɔgɔnya e tilalen kɔ Alahu subhanahu wa ta'ala ka kuma ɲɔgɔnya na e bɛna i sigi sisan k'a fɔ n bɔla ka biro kɔnɔ n bɔla ka so kɔnɔ n taalen kɛnɛ yan ne tun kan k'a fɔ tan ne tun kan k'a kɛ tan ko aw kana sɔn aw ka kɛ o ɲɔgɔnna ye dɛ o de la an b'a ɲini Ala fɛ baaraba min ni o dila anw ma n'o ye silamɛya jɔsenba ye n'o ye seli ye ni imam mahdi n'a a bɛ an su waati bɛɛ lajɛlen na ka kɛ o kɛcogo ɲuman na an bɛ Ala deli Ala ka ne ni aw anw kɛ o ɲɛɲinibaga ye ka kɛ o ɲɛdɔnbaga ye ka kɛ o kɛbaga ye an y'i ka dɔn k'a fɔ an ka baara bɛɛ lajɛlen na an bɛ Ala deli seli jɔli Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu